TVNor filɛbagaw bismillah ka don kɛwari kɔnɔ ni y'a ka bakurubaw ye. Ala y'a ka kalifa minɛ a la Côte d'Ivoire dugu min na min bɛ wele ko Dukoye a ka janaja koɲɛw bɛɛ lajɛlen kɛra ka daminɛ tɛnɛn ka taa bila araba janvier kalo tile 31 a bange dugu la n'o ye Moti yɛrɛ kɔnɔna ye. Emmanuel Macron donna Sénégal bi a ka taama in ye tile fila taama ye ani Sénégal jamana ɲɛmaaw a ka taama in bɛna boli sɔrɔ koɲɛw ani ka se kalan koɲɛw kan. Guatemala ni ye tasuma ka fodoni ye min n'a bɛ wele ko volcan Fuego ale kɔni wulila sankolo la ni mètre 3,760 ɲɔgɔnna hakɛ ka taa sanfɛ. Ni baara in bɛ sen na a bɛ tile fila bɔ an bɛ waati min na nafo bi. Communauté musulmane de Soufi du Mali karamɔgɔba El Hadj Cheikh Soufi Bilal a ka lasigiden min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Mopti ma n'a tɔgɔ ye Cheikh Abdulwakil Traoré Alahu Taala ye a ka kalifa minɛ a la ka to Côte d'Ivoire sigida min na min tɔgɔ ko Dukoye o ka janaja ko bɛɛ lajɛlen kɛra ka ta ka bɔ Côte d'Ivoire ni ka taa n'a ye a bangedugu la Mopti kaw fɛ ka daminɛ tɛnɛn na ka taa bila araba la min bɛnna janvier kalo tile 31 ma a ka janaja ko yɛn bɛɛ lajɛlen kɛra Mopti kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Alahu Taala ka a hinɛ ani silamɛ furu bɛɛ. A si dan kɛra san 45 de ye muso 3 de b'a fɛ wa den 8 a y'o de sɔrɔ Cheikh Soufi Wakil Traoré ale de ko don ale de ye Sufu ka ɲɛmaaba ye Mopti mara la. Ala y'a ka kalifa minɛ a la ka bɛn kari don ma janvier kalo tile 28 san 2018 Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn la Dukoye mara la. O yɔrɔ bɛɛ u taara a su nɔfɛ ka na n'a ye Mopti yɔrɔ mun na diinɛ ɲɛmaa caman nana ka na a su bisimila ani maaba caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan. Tile 3 wajulu ani duwawu don u y'o de kɛ k'a daminɛ tɛnɛndon na ka n'a bila arabadon na janvier kalo tile 31 a kɛra Sufiw ka ɲɛmaaba yɛrɛ ɲɛna n'o ye El Hadj Cheikh Soufi Bilali Jalo ye ka taa se Sufi kalandenw minnu nana ka bɔ Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Congo ani Mali région caman na fo ka taa se a yɛrɛ ka kalandenw ma bayirika ma minnu nana walasa janaja ka se ka kɛ o ɲɛna cogo min na. Diinɛ ɲɛmaa minnu tun b'a kɛnɛ kan bɛɛ kɔni y'a jira k'a fɔ Ala ma hinɛla la Cheikh Soufi Wakil Traoré maa don misaliya ɲuman tun don bɛn sira fɛ wa maa kɔnɔjɛlen tun don ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ basi foyi tun tɛ yen nɔ wa misaliya ɲuman don fana El Hadj Cheikh Soufi Bilali Jalo ka kalandenw na. Ala ka yafa an n'a bɛ Ala bɛ min dɔn Ala kira la. Alpha Bamo Salamata ko Ala bɛ min dɔn Ala kira la. Min a ma dɔnniya di maa si ma. Ko min a ma dɔnniya di maa si ma. Ani Ala kira yɛrɛ bɛ min dɔn Ala la. Ani Ala kira yɛrɛ bɛ min dɔn Ala la. A ma o dɔnniya di danfɛn si ma. A m'o dɔnniya di danfɛn si ma. O dɔnni fila ye lɔhɔrɔma kosɔn. O dɔnni fila lɔhɔrɔma kosɔn. Ala ka yafa an n'a ma. An bɛ Seku fo. An ka Seku an b'i fo. Fo alijɛnɛ la. Cheikh Soufi Bilali an b'i fo alijɛnɛ kɔnɔ. An ye kabako dɔ ye sisan. An ye kabako dɔ ye sisan. Alpha Ala bɛ se. Alpha Ala bɛ se dɛ. Alpha maa filɛ maa fa kɔfɛ. Alpha Muhammad Traoré Cheikh Soufi Wakilu wolofa filɛ k'a ma fɔ a kɔfɛ. A fɔra ye a k'a wele Wakilu n'o tɛ tɔgɔ in di ye o. K'a fɔra a ye de a k'a wele Wakilu. N'o tɛ tɔgɔ in bɛ yen. Ko nin ye kabako ye ko sinon tɔgɔ in bɛ yen. N'o tɛ a ye diɲɛ ye k'a to Abidjan de. Ko sinon a ye dunuya ye k'a to Abidjan de. Alpha Mama sigilen filɛ Seyiri. Alpha Mama sigilen filɛ ko ale Bamo Salamata Seyiri don. A bɛna sa fana. Ko a bɛna fatu tuma min. Ala y'a minɛ yen. Ko Ala y'a minɛ Abidjan de. O tɛ Ala ye min fɔ o kɛra. Ko Ala ye min fɔ a kɛra de. A ko ni mɔgɔ bɛ sa yɔrɔ min na. Ni maa bɛ sa yɔrɔ min. N'a bɛ da ye. N'a bɛ da ye. A fɔra a banna. A fɔra a banna. N'a ti da ye. N'a ti da ye. Ila madaji. Ila madaji ihi. O tɛ an bɛ Seku fo. O tuma an bɛ Seku fo. Ala k'a bolo don Ala ka bolo. Ala k'i bolo don Ala kira bolo la. Fali Ala Rasul. An bɛ silamɛ bɛɛ fo. Ko an bɛ silamɛw bɛɛ fo. Kɛrɛnkɛrɛnya la an ka alimami minnu bɛ yan. Ko xaasatan kɛrɛnkɛrɛnya la an ka alimami minnu bɛ yan. Alimami majigilen minnu bɛ yan. Ko alimami majigilen minnu bɛ yan. Alajɔ minnu bɛ yan. Ani alajɔ minnu bɛ yan. Ala kanuba minnu bɛ yan. Ani ala kanuba minnu bɛ yan. An b'u fo. Wakilu y'u den de ye. Ko Wakilu y'aw den de ye. Ko cɛkɔrɔba caman bɛ yen. Ko cɛkɔrɔba caman bɛ yen. N'u denw tanyara. N'u denw tanyana. U bɛ to so kɔnɔ de. U bɛ to so kɔnɔ de.
ko almamu biti ko almami bete nga nunu yu ka bonyetu yerala ko nga nunu yu ka bonyeto u yerala ka hadari kenen kan amufo ko ambofu kanyina ala fe kanyina Allah fe ala ko men islamiya jigiyala ala ko men islamiya jigiyala bi jama minu nyefe ala ko me o nyefe aywa aw be jama munu nyefe ala ka me u nyefe ayira ka fo mamu fana tundu akelendo ki chasiri ala kanu ani ala ko ani kira kanu o de b'a la o de b'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen na wa o fana bɔlen kɔfɛ a bɛ maaw bonya kosɛbɛ o kɔfɛ ani wakilu jɛra ko ani wakilu jɛra don min a bɛ na yan nɔ ko don min a bɛ na yan ni Sufi Bilali y'a bila ka na ko ni Sufi Bilali y'a bila ka na yan a nana fɔ anw ye ko a nana fɔ olu ye k'a ka seku y'a bila ka na k'a ka seku y'a bila ka na an de ye ba kelen fa kelen ko anw de ye ba kelen fa kelen a ye juma 40 ani juma 1 kɛ a ye juma 40 ni 1 kɛ juma si ma tɛmɛ o juma si ma tɛmɛ ni juma jiginna fo ka se anw fɛ yen fo ka se olu fɛ yen ka taa bonya da an kɔrɔ ka taa bonya da u kɔrɔ ka duwawu k'an ye ka duwawu kɛ u ye ka tila ka duwawu ɲini a fɛ ka tila ka duwawu ɲini a fɛ n'u ka karamɔgɔ ka yamaruya kan ye ko n'u ka karamɔgɔ ka yamaruya kan ye an ka Sufi Bilali n'o y'an ka Sheikh Sufi Bilali ye an danbe wakilu la ko an dalen do wakilu la ani ala cɛ min bi ye adamadenw ye min ye bi o b'a bɔ Sufu ka ɲɛmaaba ale kɔni y'a yira k'a fɔ Sheikh Sufi wakil an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ka tɔn yɛrɛ n'o ye communauté musulmane de Sufi ye maa tun don a kɔnɔ a ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda walasa i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen o gɛlɛya ka se ka wuli ka bɔ yen cogo min na a dalen don a yɛrɛ la a dalen don a ka ala kanu na wa maa mun fana don fana i b'a ye k'a fɔ ala ko dɔrɔn de ka d'a ye sani a ka saya cɛ wa sani a ka taa yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ a ye kalimatu shahada da ka sɔrɔ ka t'i da a ka so laban kɔnɔna la. Ne ni Usman Sherif Madani Haidara. Ale ni Sherif Usman Madani Haidara. O kumana. A y'a ka duwawu don kɛ. Ale yɛrɛ bɛ taama na. A bɛ Senegal kɔnɔ. Alhaji Mahmoud Diko. Kazalika. Le président de la République. Ibrahim Boubacar Keïta. Ali Halibi. An y'a ka sangafo sɔrɔ. Ka se nin ma. O tɛmɛnen kɔ. Premier ministre. Gube. A bɛ n'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen de bɔra kalama u bɛɛ lajɛlen ka sangafo sera anw ma yan. Ko olu bɛɛ lajɛlen de bɔra kalama u bɛɛ lajɛlen ka sangafo sera anw ma yan. Mana an bɛ min fɔ. O tuma an bɛ min fɔ. Ni maa min y'a kɛ Ala ye. Wallahi Ala b'a k'i ye. Seku wakilu. A ma sonyɛni kɛ. A ma nkalon tigɛ. A ma jɛnɛya kɛ. A ma namara kɛ. A ko Ala. A ko ciba. A sar'o de kan. A ka kumakan laban kɛra o de. Ala y'an seere. Mɛlɛkɛw y'an seere. A bɛ tila ka taa kunu lahara. Ka ɲininka. O de sɛbɛntiyara. A ye salamu bila. A ko wa alaikum salam. Min sigin b'a kɔrɔ. Ko Seku wakili i bɛ laminɛni kɛ ten wa. A ko Seku wakili i bɛ laminɛni kɛ ten wa. Seku wakili ko o tuma na ne ɲɛ bɛ min na e ɲɛ t'o la wa. Ko Seku wakili k'a ma ko o tuma na ne ɲɛ bɛ min na e ɲɛ t'a la wa. Seku Lamini ko ko ayi ko ne ɲɛ t'o la. Ko Seku Lamini ko ayi ɲɛ t'o la. A yɛlɛla. A y'a kun suli. O sɔnni. A ko Allah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Ya Muhammad. A fatura. N'i y'a jateminɛ kalandenw dɔ y'a yira k'a fɔ ani maa minnu b'a kɔ k'a fɔ Sheikh Sufi wakil Tarawele maa dɔ don n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a y'a ka ɲɛnamaya bɛn ani maa tɔw de ni ɲɔgɔn cɛ wa maa dun fana i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ de ka d'a ye a bɛ baara kɛ tiɲɛ kan a ye kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa silamɛya ka se ka lakodɔn cogo min na bɛn ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ bɛn ka sabati an dusukun na. Ko wakil kɔni an kɔni tɛ se ka foyi fɔ a la fo an k'a dɔn an y'a dɔn ni alamɔgɔya de ye an y'a dɔn majigin ye an y'a dɔn ni sabali ye an y'a dɔn ni bonya ye a y'o bonya ni ala dɔn min kɛ ala ko la yarabi ala ka k'a ye bɔda ye Seku wakilu a moti an kɔni maaba de bɔra an bolo moti yan moti kɔni maaba de bɔra an bolo yan moti yan an kɔni tɛ foyi fɔ ala ka dayɔrɔ nɛɛma ka saya k'a ma lafiya ye ala ka dayali nɔgɔya ye yarabi ala ka kɔfale hɛrɛ la ala kana faso barika t'a fɛ yarabi ala ka faso jɔlen to a kɔfɛ yarabi ala ka mɔgɔ d'a ma kɔfɛ min bɛ jɔ a jɔnɔ na
ya rabbi ala ka mɔgɔ d'a ma kɔfɛ min bɛ jɔ a jɔyɔrɔ na an kuntigi bonya kosɔn sallallahu alaihi wasallam amina ya rabbi. Wa o fana bɔlen kɔfɛ a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen labɛn diinɛ laseli ma o la a yira k'a fɔ maa tun don maa mun n'a b'a jɛ a ka baaraw kɔnɔna la a t'i dogo maa la wa a bɛ baara kɛ tiɲɛ de fana kan wa a bɛ maa fɛ maa ko ka di a ye wa maa dun fana a cɛsirilen don a ka baaraw la a mana bila fɛn o fɛn na wa a b'o kɛ ka ɲɛ fana. ani Cheikh Lamine de a ye waati laban kɛ Cheikh Lamine de tɛgɛ kɔnɔ Cheikh Lamine ye baara min kɛ yen wallahi ala b'a dɔn kira b'a dɔn a bɛ tile 4 bɔ a ma sunɔgɔ su ani tile donc ni anw sɛgɛnna ale bɛ ka jɔ tile laban na an bɛ Cheikh Bilali fara fo ka mɔgɔ ɲuman ko in na a ye min kɛ n'an ka b'a bɛɛ fɔ a bɛna kɛ ko wɛrɛ ye nka a ye min kɛ wallahi ala b'a dɔn halisa anw yafa an balimakɛ ma an b'a ɲini ala ka yafa i wale bɛɛ ko ka aw fo u bɛɛ lajɛlen u ka foli kɛ aw ye ni tun ye se kɛ olu yɛrɛ ye i y'a faamu ala sɔrɔ ni se tun bɛ i walew yɛrɛ ye Cheikh Wakili tun tɛ Mali la sɔrɔ fiyewu u dɛsɛra de o kama Cheikh Wakili sera parce que Cheikh kumana o kɔfɛ kuma tɛ n'an tiginɛ nin ko in na président de la république yɛrɛ ye a ka foli kɛ o y'a yira an na ko Cheikh Wakili o tɛ maaden ye a karamɔgɔ bolo ani jamana ye yɛrɛ bolo Jeli Usman Hayidara y'a ka foli kɛ Mohamed Diko min ye an ka Haut Conseil président ye o y'a ka foli kɛ fo ka se faamalamɔgɔ ti i ka dɔn Mopti kɔnɔ yan sanfɛ ka jigin duguma gardi kunda gendarmerie kunda ani colonel Dawud an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Faransicaw ka jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron a bɛ tile 2 tagamana min ni a y'a ta ka ɲɛsin Senegalikaw ka jamana ma an bɛ waati min na i n'a fɔ bi a bɛ Senegal kɔnɔ bi. A selen Senegal jamana kɔnɔ alamisadon su k'a dugu jɛ bi jumadon na kɛrɛnkɛrɛnla u ka faba kɔnɔ n'o ye Dakar ye tile 2 a kan k'o de kɛ Senegal jamana kɔnɔ sabula sigiba sabanan dɔ bɛ ka bolo da Faransi jamana ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron ye a y'a laɲini kɛ k'a fɔ a bɛ ye o sigi kɔnɔna la a bisimilara ni Senegal jamana ɲɛma kɔlɔsibaw olu ka maaw ye o fana bɔlen kɔfɛ ani Senegal jamana ɲɛma yɛrɛ n'o ye Macky Sall a n'o fana ye ɲɔgɔn ye ni jamana ɲɛma fila ninnu u bɛɛ nana ye sigiba mun n'o bolo dara ni an ko ma conférence internationale de reconstitution des fonds du partenariat mondial pour l'éducation ni an bɛɛ ko ma ko PME wa a kɛra yɔrɔ mun na centre international de conférence Abdou Diouf CICAD a kɛra yen de ni jamana ɲɛma fila ninnu u ye ɲɔgɔn ye u sigira u kumara u ye bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnna gouvernement fila ni ɲɔgɔn cɛ Macky Sall ni Emmanuel Macron u taru u ɲɛ da terre maaw ka baarakɛtaw kan sani i b'a ye k'a fɔ u ni hali bɛnnaire fana ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni jamana ɲɛma fila ninnu n'i y'a ye u nana nin sigi kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛta ka se ka sabati cogo min na o bɔlen kɔfɛ sigi kuncɛlen u maa filaw u ye wele bila kunnafonidilaw ma ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ. Afrique du Sud kaw fɛ u ka sanubɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen mɔgɔw kɔni tole bɛ a kɔnɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ bi sanubɔ yɔrɔ in kɔnɔna na a kɛra gɛlɛya ye an bɛ waati min na i n'a fɔ bi min ni fɛɛrɛ kɔni ma se ka sɔrɔ a la fɔlɔ. minnu bɛ jigin dugu jukɔrɔ ka taa dugu jukɔrɔfɛnw bɔ kabiri arabadon wulada fɛ ka don sufɛlaw la u bɛ dugu jukɔrɔ u ma se ka bɔ Afrique du Sud jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn la u ka dugu jukɔrɔ fɛn bɔ yɔrɔ min bɛ Beatrix mara la n'o bɛ Welcome fɛ wa ani u ka faba ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Johannesburg ye kilomɛtiri 290 ɲɔgɔn na a b'o worodugu yan fan fɛ ka taga a Kilebi yan fan fɛ ni maa ninnu kurankontanya de nana kurankontanya o fana sɔrɔla mun fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ fiɲɛba dɔ de wulila o de nana ni kurantigɛ ye n'a ma ye kuran tigɛra i b'a ye k'a fɔ mun bɛ jigin ni maaw ye ka yɛlɛ n'u ye ni an ko a ma ascenseur o de nana jɔ kabiri o jɔra maa si ma se ka bɔ minnu bɛ baara kɛ sufɛ
dɛmɛbagaw olu kɔni kelen do ka wuli ka jɔ boloda ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ji ani dumuni ko la siw ma cogo min na wa yira k'a fɔ bana foyi t'u la wa mun ye fiɲɛ fana o bɛ ka suru kan cogo min na o la mun ye baarakɛyɔrɔ ɲɛmaabolo ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ maa 900 ani maa 50 olu de tun do wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u kɔni m'u da don dingɛ in dunya la ko o ɲɛfɔ nka n'i ye jateminɛ ta k'a lajɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛ se ka dingɛ sen fo ka taa se mɛtiri 1000 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ dɛmɛ la olu kɔni y'a yira k'a fɔ maa 300 ani maa 36 u sera ko olu de kɔkɔrɔma don olu ka se ka yɛlɛn cogo min na k'a dabɔ kabiri arabadon sufɛla la ka n'a bila sisan na ko nka a ko ka suma de wa n'a fɔra ko ka kuran fana labɛn hali n'a sɔrɔ o labɛnna maa 1 dɔrɔn de bɛ se ka i yɛlɛ o fɛ o la n'i ye nin kasara ninnu ta k'a lajɛ a ɲɔɲalen don Afrique du Sud jamana kɔnɔ hali n'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ yɔrɔ caman de la wa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dugu jukɔrɔ baaraw kɛ u ka damabɔlaw a caman ye maaw ye tungarankew de don. Guatemalakaw fɛ nin ye tasuma ji ye min bɛ wele ko volcan min ni u b'a wele ko Fiego ale kɔni wulila kabini kunu a ka wulili kundama bi taa mɛtiri 3763 ɲɔgɔnna hakɛ ma ka taa sanfɛla hakɛ la. tasuma ji mun bɛ ni an kama ko volcan Fiego Guatemala an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ n'i y'a jɔkundama ta k'a lajɛ mɛtiri 3763 ɲɔgɔnna wa a bɛ ka bɔn dɔɔni alamisa ka bɛn février kalo tile fɔlɔ ma a bɛ ka kɛ sababu ye i b'a ye k'a fɔ sisiw ani burujɛw ko olu lajigin dugu dɔ kan dugu caman minnu n'u ka faba ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 35 kɛrɛnkɛrɛnla u ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni nin ko in n'a ɲɔɲalen don kosɛbɛ o la a yira k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafonidilaw ye mun fɔ nin ko in bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ nka ni farati ma kɛ a bɛ se ka na ni tiɲɛniw ye u ka jɛkulu mun bɛ yen ni an kama CORENSI coordination nationale de lutte contre les catastrophes naturelles olu kɔni kelen don ka wuli k'u jɔ ka se ka a ko dan sira la cogo min na a gɛlɛya kana maa sɔrɔ sabula nin tasumaji n'a jiginna ka se hakɛ dɔ ma a bɛ fɛn fɛn b'a a ka sira kan a bɛ tɔɔrɔ lase olu bɛɛ lajɛlen ma ni ye volcan Fiego ta k'a lajɛ sɛgɛtamɔgɔlo san 2012 waati a dilila ka kɛ sababu ye maa 10 olu sigiyɔrɔ bila kabiri o don fo ka n'a bila bi la a tun ma sira sɔrɔ fɔlɔ Fiego fana tɛmɛnen kɔfɛ mun ye u ka tasumaji n'o ye volcan ye o ɲɔɲalen don kosɛbɛ Guatemala mara la ani Sancha Quito mara la o kɛra i b'a ye k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ o san kelen in kɔnɔna la o la a yira k'a fɔ nin yɔrɔ minnu filɛ nin ye o n'u ka faba ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 30 a bɛ worodugu yanfan fɛ. diɲɛ disibaw ka lajɛrɛba min ni a kɛra Sochi ni lajɛrɛ in kɛra Siri kɛlɛ kibaruya de kan nka a jirala k'a fɔ ko ni lajɛrɛ in ko bɔmakɛ ni bɛnkan ye bɛnkan min ni a sabatira ni kunnawolo ye maaw ka lajɛrɛ in senfɛ. Irisiw ka jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ani Recep Tayyip Erdogan n'o ye Turki olu ka jamana ɲɛmaa arabadon u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyara ni ɲɔgɔnyeba mun kɛra Siri ko la Stockholm mara la ɲɛmaa fila ninnu u kelen ka ɲɔgɔnye sa u bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiya yira k'a fɔ jaabi mun sɔrɔla sigikafɔ mun bolodara Sirikaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra tarata don tɛmɛnen Stockholm mara la Irisiw ani i b'a ye k'a fɔ Ankara fo ka taa se Tehran ma olu de nana a laɲiniw kɛ u ka laseliw kɔnɔna la a yira k'a fɔ sigi kɛra sababu ye u ye bolonɔ bila sɛbɛn na u y'a yira k'a fɔ u kan ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ o kan ka se ka sabati cogo min na sabula n'i ye sigi ta k'a lajɛ fasodejɛkulu société civile olu ka maaw tun bɛ a kɛnɛ kan politique maaw ka maaw tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se u ka cidenw ma wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ u y'a yira hali fanga sina maaw ka maaw dɔ tun bɛ yen nɔ kiridu olu kɔni sobɔkɔrɔ diminen don k'a yira k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Turki olu kɛlen don ka olu kɛlɛ Afiriki mara la wa o fana bɔlen kɔfɛ sigi mun nana boloda u nana ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka ye a kɔnɔla la cogo min na walasa u ka se ka bɛn kan kelen kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a yira k'a fɔ u bɛnna mun kan u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sabati a ko ka se ka waleya u ka jamanaw kɔnɔ. TV Nord filɛbagaw ni de kɛra aw garijɛgɛ ka bi don kibaru kɔnɔ an bɛ aw fo a ka filɛli ko ɲuman na an bɛ foli lase Mopti région cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ko aw kan bɛ ni ɲɔgɔn na sigira wɛrɛ.